Balma bamananga meno malikono ani maliko kan fulini walimado binyeshi oma ni wati mbasro omnu matrafalembe oka jabaranu koro yasa bisika family sro TV Cherifla bamananga kuna fununa minu mena wala like mali kuna funu ani jenfa rotawla amba fona ngoni akuma sele bakruba kuna fununa andunka izin belebele mimbe anga jamana konnana naka baraw nyeshinin be jeya o sabatilima uka produit ko produit jeya uyu bulo fakato kanyeshi Mali islamique nyemoko ka franco kan jekuluba au conseil islamique du Mali manyema Mali islamique dine nyemoko ka franco kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema islamaya de mento ansaru nyejoro asedo Cherif Ousmane madan Haidarama bakurba kuna fonuna alsa bara krenkreni do fana nuduna anga jamana konnana kanyeshi anga tungaranke munu sigile tumbe Mali kokan nuya kanun ka sigin kana jamana konnana yasa ukana usigi ku bulofla da usinga ni bara krenkreni anunduna Bamako konnana samba fla ani tan konoto kanyeshi tungaranke alibi bakruba kuna fonu konnana ni fana yi bara bado ye min donona anga jamana kono Bamako meri ba konnana nabi talike kulumi sigira kanyeshi marama fon ani marama femsenu ulu keleli anolu matrafali kunyumana anga jamana konnana namba wele ko secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères ka awfo ka walenyamando anga bakruba kuna fonuna anya ira kafo niye izini belebele minunka bara nyeshine be safne ani produit jeya olu baraw matrafali kunyumana anga jamana konnana ka sanganu ka baraw buluda togo ya kanu ka wuli ka demeta kanyeshi Mali islamique nyemoko ka tomba no ho conseil islamique du Mali manyema Mali islamique dine nyemoko ka franco kan jegluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema islamaya de mento ansaru nyejoro asedo Cherif Ousmane madan Haidarama minkera arabado octobre kalo kle kononto sambafla anitani kononto akera karamogo Haidara aka jabalala bankoni jankine bugula Bamako sigida galela anga nyininkela lutu sidibi ngabila kale kafune bachilife sania ye waliya nyumai mi lanyilendo alsilamaya dine kono o hakilna de kadara kono safne glansoba mi ni obe anga jamana kono na togo dalendo ko jeya u dagayoro benendo banankoro ka dabo ka nyeshin bramali usine ma société de fabrication des produits jeya unana deme nyogonya ke ka nyeshin alsilamaya de meton ansaru nyejoro Mali islamaya dine nyemo ka farangon kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Mali islamaya ton haut conseil islamique du Mali manyema ma anfa ani ankara moba ased Cherif Ousmane madani Haidara nuka sani ferifeun chaman dili la jalife munu nanake bonyaye karamo Haidara la ni oye jeya ka produit safine ubala omomugu eau de javel ana nyonaw anyanga safine to da jeya la ya me go islamaya jeya didu fembe be damne ni sanuya di uratu anyanga safine to da jeya la donc o de ancien bi ka ni donc islamé bela jeli donc on rebi ala deli ala kana kan chien foloy ala kana kan ancien laban fene na la sona sanwosa akadanye kana demenyuma ke karamogo yi aka do ko en refene pour que usine ka tanye ana barake mo bela jeli usine jeya fleni ka bonya min keni abe don an kuntigi Muhammadu kisini nema baye ale ka bangeli sankume nyanyali de kadara kono no be mauludu kofo mauludu mi ni sa nyogon kumbe badodu alsilame ubolo kerengereni ala alsilame ya demeton ansaru ubolo no lu bayiri ka be fara nyogon kan anye joyoro kerefe wala sa ka se ka nyenemaya usine jeya kani bonya langini flana in feminye ka se kana ni bonya nyeshin karamo Haidara ma uka sani ferefon ka se ka lakodon kalabana ka karamo Haidara ka duwa soro anaka blasiralika soro mime ke sababu ye ka sangorota badi chake daima barati me ko nyuma ka latige anga usine be banankoro ka nyashi bramali yerema ambe safne mugu ke ambe safne ke ambe eau de javel ki se fene ke ambe gomi ke ambe bula ke ambe super détachant ke no etachi bolayi an sera karamogo ma bi kana anga deme sama parce que mauludu sera
an fana y'a kanubaga ɲuman dɔ de donc an nana dɛmɛ s'a ma pour que a ka se ka na jama b'a kun kan mun bɛ kow nɔgɔya ye wari t'anw bolo san t'anw bolo mais anw seko ye mun ye an nan'o k'a ye. Usine jɛya mɔgɔw ka ni lajɛli min ɲɛsina alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ma an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Cherif Usman Madani Haidara a ka nisɔndiya ma dogo kɛnɛ kan min sen fɛ a ye waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin usine jɛya ɲɛmayaso a n'a baarakɛlaw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka labanna ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin cakɛda in ma min bɛ kɛ sababu ye u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɔrɔ fɛnw ye kɛnɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ ni dama kasi ye an daba masa la ani duwawu don. Jamiatu Ansardini ka bɔ jalakɔrɔba ani koɲumani u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka i kunda bankɔni jankinɛbugu misiriba kɔnɔna na u bisimilara Mali silamɛ tɔnbaw ka so ɲɛmɔgɔba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Cherif Usman Madani Haidara fɛ min kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Lutu Sidibe nka bile kale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Silamɛya dɛmɛtɔ ansar bolo fɔra min bɛ jalakɔrɔbakaw fɛ yen u ka nin bɔɲɛ in na Cherifla duba kɔnɔ Bangoni janginɛbugu la Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Cherif Usman Madani Haidara ka denbaya la laɲini ye fila ye nka bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲini fɔlɔ ka na zamzami y'u waleɲuman dɔn a ka cɛsiriw la ani kuma bɛɛ u ka kɔnɔ jalakɔrɔba n'a lamini mago ma na jɔ a la a seko ye min ye a b'o kɛ a ye wele min da ka ɲɛsin olu ka kɔnɔ mɔ kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na o kɛn bɛ nafaba ye olu ka duguw bɛɛ lajɛlen mɔ u nan'o waleɲuman dɔ la ni ka sɔrɔ ka waleɲuman dɔ fana ka jira la k'a fɔ a kɛra silamɛya ɲɛmaaba ye Mali kɔnɔ Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaya ko fɛn do min bɛ n'u mɔ wa u b'a nɔfɛ a la. A bɛ san caman bɔ ni karamɔgɔ bɛ tɛmɛ ka taa Sikaso a bɛ jɔ an fɛ yen an b'a la jɔ a bɛ dugawu kɛ a n'a ka degun bɛɛ a bɛ jɔ a bɛ dugawu k'an ye Ala sɔnna dugawu minnu bɛ ka kɛ dugu ye an ye nafaba de sɔrɔ a la Ala sɔnna o bonya kama karamɔgɔ ma se ka jɔ an fɛ yen ɲinɛ ka sababu kɛ taama yɛrɛ darula dɔw ye an ma se ka kunnafoni sɔrɔ joona donc o la an kɔni fana y'a ŋaniya siri mɔgɔ min bɛ tɛmɛ tuma bɛɛ ka i jɔ ka foli k'i la n'o ye siɲɛ kelen kɛ o ma se ka jɔ i fana kan ka waleɲuman dɔn. Alhamdulilahi rabbil alamin an ka nisɔndiya a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na nisɔndiya min b'anw na dɔrɔn kɔni ye ka Ala subahanahu wa taala tanu de a y'anw ni nin maaba in ɲɛ yira ɲɔgɔn na a ye alhamdulilahi misiriba in fana kɔnɔ yan a n'anw ka se ka kuma o kɔni o ye Ala tanuba de ye a y'o min hɛrɛ min k'anw ye an bɛ Ala tanu o la o kɔfɛ an bɛ a yira k'a fɔ nakun min bɛ anw na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye an balimakɛ a n'an ka karamɔgɔkɛ a n'an ka ɲɛmɔgɔ a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o Cherif Usman Madani Haidara ye Ala taala ye jɔyɔrɔ dɔ fara a ka jɔyɔrɔ kan n'o ye ka Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔya ta ka d'a ma n'a ma kɛ ni a yɛrɛ ka ɲinini ye nin ye ɲɛmɔgɔya min ye nin ye Ala subahanahu wa taala ka ɲɛmɔgɔya ɲinini de ye nin ye kira sallallahu alaihi wasallam ka ɲɛmɔgɔya man nin y'o de ye. Ka sanga ni nisɔndiya kɛnɛ in ye maa 100 ani maa 60 ani maa 2 de bɔra dugu tan ni la jalakɔrɔba sigida la o maa 162 la diinɛ ɲɛmaw ladala ɲɛmaw dugutigilakaw ani politiki ɲɛmaw. Tiɲɛna nali diyara n ye kosɛbɛ Ala ka nin ɲɔgɔnna caya tɔndenw fɛ ka caya ka ɲɛsin karamɔgɔ ma Ala ka karamɔgɔ ma ɲɛ Ala k'an kɛ kɔmɔɲɔgɔnni Ala kana kɛ hasidi ye Ala kana kɛ ɲangwazi Ala kana kɛ janfanciri. Bon an bɛ foli kɛ karamɔgɔ la karamɔgɔ min an fara ɲɔgɔn kan bon ne yɛrɛ la an t'ale saga sɔrɔ quoi an bɛ Ala deli a ye toujours hali bi Ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma a kɛra ɲɛmɔgɔ min ye hali bi Ala ka ɲɛmɔgɔya ta fanga d'a ma Ala ka kisi jugu tɔɔrɔ ma Ala ka si ni kɛnɛya di Ala ka laban d'a ma kira wɛrɛ ma sɔrɔ sɔrɔ an farala jalakɔrɔbakaw kan ka na foli bila an karamɔgɔ la n'o ye a Seyid Cherif Usman Madani Haidara k'a fɔ Ala ye jɔyɔrɔ min kalifa la ka n'a bonyamasegin k'a ye Ala min ko ni an y'a barika da a b'an jidi n'an filila ale ma k'a ka ɲagatan kɛ jugu kɛ nali ɲɛmɔgɔya la a b'an hakili jigin Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam Alakira bɔlen kɔfɛ ɲɛmɔgɔya la ɲɛmɔgɔya nana Abubakar Sidiki la ka na Usman ni Aliyu la o la ɲɛmɔgɔya nana nacogo min na Cherif Madani Haidara a ka ɲɛmɔgɔya a nana o nacogo kelen de la.
ama wuladoniya k'a fɔ jalakɔrɔbakaw ka nin bɔɲɛ in bɛ na ni koɲumani ɛnakaw fɛnɛ ka bɔɲɛ ye mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ho conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement de leaders spirituel musulman du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a seyeda sherif usman madana haidara la o ye laada ye koɲumani ɛnakaw fɛ ka n'u ɲɛda zamzamiyu kan bani ye dugawudon kɛ u ye k'a ka ninsɔdiya jira jalakɔrɔbakaw ni koɲumani ɛnakaw ye k'u waleɲuman dɔn fana nali labɔ a ye ni ka laban ka dugawudon kɛ u ye baara sɔrɔla ka kunjɛ ni silamɛya don ka layidu 6 bayatul islamiya tali ye. I n'a fɔ an da sera ma bakuruba kunnafoniw kɔnɔna na nin ye baara kɛrɛnkɛrɛnni ye min donna an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin mali tungarankew maliden minnu sigilen tun bɛ jamana kɔkanna na n'u y'a kanu ka segin so ka sabu kɛ degun ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔkanna na nin baara kɛrɛnkɛrɛnni a taara jamana ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔliw ma min kɛra nisɔndiya ye bawo a baaraw bɛɛ lajɛlen ɲamaya tun dilen bɛ mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔkan n'o ye ministre des Maliens de l'extérieur Amadou Koita baara kɛrɛnkɛrɛnni a kɛra a jabala la ministiriso kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Sadio Sidibe a n'a ka jatala Baba Keita u ye min sɔrɔ Cherifla jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ ka ɲɛmaadɔ fɛ. An ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita kabini a sigi waati Mali kunna ay hakilina dɔw ta min b'a to maliden minnu bɛ bɔ ka taa wari ɲini kɔgɔji kan ka sɔrɔ a ma yamaruya o bɛ se ka dabila cogo min na o de hukumu kɔnɔna na a ye programme dɔw da sen kan programme minnu b'a to o denmisɛnninlaka ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u ma bɔ ka taa wari ɲini jamana wɛrɛ kan. Hakilina kunba dɔ fana ye maliden minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko hakilina b'u la ka baaradaw dɔ sigi sen kan a b'olu fana dɛmɛ u ka hakilinaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la safunɛ dilan b'u la sɛfan mara b'u la sɛ mara b'u la o n'a ɲɔgɔnna caman hakilina bɛna kɛ sababu ye ka maa caman dɛmɛ a ka baara hukumu kɔnɔna na ala ni Mali ni a dɛmɛbaw ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na. An bɛ barika da Ala ye an nana bi ni cérémonie kɛ n'o ye hakilina mɛ an ka département na nin y'a san 4 jamanakuntigi son excellence Ibrahim Boubacar Keita ka yɔrɔma kɔnɔna na an ye batake dilan n'an b'a fɔ min ma politique nationale d'immigration o ye mun ye k'a fɔ an ye taamana jamana ye an b'a dɔn fana an ka tugarankew jɔyɔrɔ ye min ye jamana ɲɛtaa la u bɛ baara min kɛ jamana ɲɛtaa la an b'o dɔn u bɛ dɛmɛ min lase jamana ma an b'o dɔn nka an ko bi diɲɛ yɛlɛmana diɲɛ falenna ni tungaranke n'i b'a fɛ ka kɛ tungaranke n'i b'a fɛ ka taama kɛ siraw bɛ sira la i ka n'o ta i ka taa sira jɛlen fɛ i ka taa sira fɛ min tɛ gɛrɛntɛ las'i ma mɛ an ye jateminɛ kɛ bi an ka denmisɛnninw caman bɛ sira ta sira min kuma dɔ la a bɛ se ala se dɔw ma kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya caman las'u ma mɛ n'an bɛ se k'o bali cogo jumɛn k'a fɔ denmisɛnninw ye dɔrɔn aw kana taa n'aw y'o f'u ye kun bɛ taa n'u ye u tɛ taa k'a ka di u tɛ taa k'a fɔ ko u b'a fɛ ka taa o jamana lajɛ de u bɛ taa parce que gɛlɛya b'u kan. Nin baara kofɔli ninnu ni a hakilimaya bɔra an ka jamana ɲɛmaa yɔrɔ ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye a nafolo kasabi wari bɛ taa jɔ $100 ani $60 de la a bɛ kɛ sababu ye ka projet 71 de kɔkɔrɔma don minisiri ka fɔ la ko maa 400 ani maa 97 olu de kofɔlen bɛ nin projet baara ninnu fɛ fo ka taa se san 4 ma. Jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na premier ministre Dr Boubou Cissé ɲina budget kɔnɔna na ministère de l'extérieur o ye $100 ani $60 bila an ka bolo kan ani $70 $100 ani $60 o ye ka projet financer $10 o ye ka comité technique min bɛ sélection kɛ ani projet mana financer fana u bɛ se ka projet baara jateminɛ u dɛmɛ pour que minnu financera sini olu fana ka se ka mɔgɔ wɛrɛ financer donc o de senfɛ projet 71 o de financera ɲina a bɛ daminɛ $2 la ka taa se fo $4 na a projet ye mun ye minnu ye Bambara n'an b'a fɔ ma embouche minnu ye jɛgɛ jago jɛgɛ mara olu fana b'a la ani minnu fana bɛ jardin kɛ n'an b'a fɔ ma maraîchage musow b'a la jeunes b'a la a ma daminɛ ɲina san 4 de programme fana bɛ yen min ye jamanakuntigi ka laɲini ye n'o ye k'a fɔ gɛrɛntɛ mana an ka jamanaden sɔrɔ jamana kɔ kan n'an b'a fɔ ma filet social ɲinan dɔrɔn an nana maa 1000 ani maa 66 ye a ye to jamana kɔnɔ a ye ɲɛsan ka département ma ministère de l'emploi b'o la ministère de l'extérieur b'o la ministère de la jeunesse bi yan hakilina caman bɛ miirina caman min ɲɛsilen b'aw ma pour que a bɛ se k'aw jɔyɔrɔ fa cogo min na jamana ɲɛtaa la a bɛ se ka bolo minɛ yɔrɔ sɔrɔ cogo min na partenaires fana b'an bolo union européenne b'an dɛmɛ la kosɛbɛ pour que an bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ cogo min na min b'a to hakilina jugu si kana don la maa si kana u bila sira jugu kan min bɛ t'u bila kɔgɔji kan kɔgɔjiw bɛ se k'u taɲa donc an nan'o de la bi. An b'aw hakili jigin k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni ɲɔgɔlɔnbɔ fitinin ye k'a jira maaw la minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka taa wari ɲini kɔgɔji kɛ k'a sɔrɔ a ma yamaruya u bɛ sɛgɛn minnu ye o kɔnɔna na.
Ni fana ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye min donna Bamakɔ mairie-ba kɔnɔna na ka ɲɛsin lakana o sabatiliko ɲuman ma. Jɛkulu min sigira ka ɲɛsin maramafɛnw ani maramafɛn misɛnninw ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères et des petits calibres. Ni baara kɛrɛnkɛrɛnnen a nun donna alamisadon octobre kalo tile 10 san 2019 maaba caman ɲɛna an ka ɲininikɛla minnu kɛra ko sirɛ Cherifla Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ ka ɲɛmadaw olu ka sɔrɔ olu fɛ. Ni lajara min filɛ nin ye ni hakilina bɔra jɛkulu min sigira an ka jamana kɔnɔ n'u ka baaraw ɲɛsinnen bɛ maramafɛnw ani maramafɛnmisɛnninw olu lasagoni ko ɲuman sariya hukumu kɔnɔna na n'an b'a wele ko secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères et des petits calibres. An ka bi sɔgɔmada in na lajɛrɛ o de dabɔra ka an ka représentant bɛ mairie de district bɛɛ la Bamakɔ commune 6 bɛɛ an ka représentant b'o o bɛɛ la sɔgɔmada in na lajɛ ka mairie de district bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mairie bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mairie de district kɔnɔna na ka na lancement kɛ an bɛna baara dɔw de nun don Bamakɔ district kɔnɔna na prolifération des armes légères et de petits calibres o hukumu kɔnɔna na. Voilà, c'est-à-dire secrétariat permanent am se k'a fɔ vraiment nali fisayara kojugu parce que mun don min yɛrɛ la a bɛ taa anw fɛ an ka quartier kɔnɔ n'o ye Sogoningɔ ye don min an taara an sigi an bɛ ka secrétariat permanent yɛrɛ ɲɛfɔ ka explication di mɔgɔw ma ka essayer ka jeunes la faamuya ka yira bɛɛ la an bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko in na a kana dan olu min b'a baara dɔrɔn ma an t'o lajɛ kɛnɛ kan an b'a la n ko mɔgɔ min bɛ yen ni marifa misɛnnin b'u bolo ni u bɛ dɔ kalama marifa ko la ou bien n'a sɔrɔ u bɛ fɛn mɔgɔ dɔ kalama sigida la min n'a bɛ ko dogolenw kɛ an ka se ka bɔ n'o ye yanni a ka ko kɛ anw yɛrɛ la sigida an b'o kɛnɛ kan waati min na k'o sigi kɛ Sogoningɔ kɔnɔna yɛrɛ la an ka denmisɛnnin 2 sera ɲɔgɔn ma ka muru turu ɲɔgɔn na a don kama k'an t'o kɛnɛ kan an obligé la k'o kɛnɛ yɛrɛ bila ka wuli ka taa foli la o so fo kelen ni tora la parce que o mɔgɔ 2 de ye muru turu ɲɔgɔn na. Bamakɔ maire-ba ni ale tun ye nin lajɛrɛ in denfa ye a ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a ka laseliw senfɛ a y'i sinsin nin jɛkulu in jɔyɔrɔ min b'a la an ka jamana kɔnɔna na lakana sabatiliko ɲuman na ni ka sɔrɔ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma jango bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin secrétariat permanent maaw ma. Kana maramafɛn minnu cɛjugu minnu bɛ mɔgɔw bolo an cɛ la alors an bɛ fɛ k'a kɛlɛ a kɛlɛ daminɛla a mɛnna mais a ti ɲɛ fo bɛɛ lajɛlen k'i sen don a la. Faamaw dɔrɔn ka ko tɛ finitigiw dɔrɔn ka ko tɛ a b'anw de bolo an n'an denw an n'an dɔgɔw a b'anw de bolo ni min ye min ye i ka sariya ladɔnniya u ka se ka a kunbɛ pour que a kana tiɲɛni kɛ. An ka ladala ɲɛmɔgɔw n'an ka dugutigiw n'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw olu caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u ka babu sentigi ale nisɔndiyalen nin lajɛrɛ kɛnɛ sigili la a fɛnɛ ye wuli kɛrɛnkɛrɛnnen bila maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. A sababu ye min ye jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka lajɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni mugu ni kisɛ b'u bolo maramafɛn misɛnmanw u b'u bolo nka man kan ka k'u bolo. N'i y'a ye bamanankan na a bɛ fɔ ko mugutigi o kɔrɔ ye k'a fɔ mugu tɛ bɛɛ bolo mugu kan ka kɛ mugutigiw de bolo n'o y'an ka finitigiw ye donsow b'o la donsow olu de fana ye an ka sɔrɔdasi fɔlɔ ye ka sɔrɔ an bɛ sɔrɔdasiya dɔn min na nansara nalen n'a ma k'o ye an ka finitigiw tun ye an ka donsow ye u bonya bɛ nin kuma la an ka kan ka u dɛmɛ ka mugu to mugu kan ka kɛ mɔgɔ minnu bolo maramafɛn kan ka kɛ mɔgɔ minnu bolo k'a to olu bolo a bɛ an ka denmisɛn minnu bolo ni finitigiw tɛ u n'a man kan an bɛɛ lajɛlen an ka wele bila an ka kin kɔnɔ k'a yira k'a fɔ mugu ka a bɛ fɛn fɛn bolo a kan ka taa di yɔrɔ min na i ka taa di ye k'a doni bɔ i kun. Lakana n'o kuma bɛ senna bi an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana ɲɛmɔgɔw u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ jango waleya minnu bɛ don lakanabaliya sabatili la fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu la ni ka sanga ni baara kura dɔw bolodali. An bɔra dɛ an kan ka bɔ marifa bɛ ka tiɲɛni min kɛ nin jamana in kɔnɔ n'an ma bɔ a tɛ se ka bɛn cogoya si la ala ye dugu jɛ don o don dɔ de nin bɛ bɔ marifa misɛnnin u nin bɛ bɔ n'o de n'an ma bɔ n'an y'an sigi ten an fɛn fɛn filɛ nin ye u bɛna yɛlɛ an bɛɛ kan ni marifa misɛnnin o de kama anw tɛ se ka baara kɛ population kɔ
population Bamako yan population dugu Mali la an tɛ se k'a ko kɔ ka a yiraw la k'a fɔ ko campagne belebele min n'a baaraw nu donna bi an ka jamana kɔnɔ a bi taa kalo 2 bɔɲɔgɔnko wa dɔgɔkun 1 talen b'a kɔnɔ caturibɔw ni bilasiraliw ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma o ni koba wɛrɛw caman o bɛɛ lajɛlen bolodalen bɛ ni campagne hukumu kɔnɔna na ka sanga ni u ka baaraw bolodatogo nu u ka laɲini ministri so min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin sanuya ani jɛya ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye ministère de l'environnement de l'assainissement et du développement durable a ka bolofara min ɲɛsinen bɛ baaraw minnu bɛ don jɛya sabatiliko ɲuman ma an ka jamana kɔnɔna na olu ni muso cɛsiritɔ maaw ka bɔ ɲamakɔrɔkaw fɛ yen nɔ u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don kɛrɛnkɛrɛnnen suganti ka ɲɛsin sanuya ma u ka kina ni baara kofɔlen a kɛra ka kɛɲɛ ni fɛn di fana ye ka ɲɛsin maaw ma minnu ka baaraw ɲɛsinen bɛ jɛya sabatili ma n'o ye pubɛlu olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ye an ka ɲininikɛla Amadu Jalo ani Nuhum Kone Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲamadɔ fɛ sigida jɛbaliya a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye adamadenw ka kɛnɛya ta fanfɛla la o de hukumu kɔnɔna na an ka minisiso min ka cɛw bɛnnen bɛ sigidaw jɛyali ma n'ale ka laɲini ye ka sigidaw bɛɛ jɛya min b'a to ɲɛtaga bɛ sabati cogo min na Bamako sigidaw kɔnɔna na o de kadɛrɛ kɔnɔna na u ye nin baara ninnu sigi sen ka kominisisi kɔnɔna na ni o kɛra ɲamakɔrɔ musow k'a yir'u la ka fɔ minisiriso min bɛ sigida lakanali a n'a sanuyali kama ka f'u ye minisiriso in hakili bɛ musow la kosɛbɛ hakili bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen na donc u ye dɛmɛ ɲini an fɛ k'a fɔ u bɛ fɛ ka journée dɔ kɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka bila ɲamakɔrɔ sanuyali kama donc o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ hakilina la an bɛ fɛ ka poubelle di mɔgɔw ma sigida 6 ale ni Kati ani Kulukoro musow ma donc an ko comme u y'a organisé déjà an bɛna fɔlɔ olu la ka na poubelle 50 d'u ma a t'u sara bɔ mais pour le moment an bɛ se k'o de d'u ma k'a f'u ye n'an se bɛ fɛn fɛn na n'an y'o sɔrɔ u k'a dɔn an bɛ olu de kama wa an tɛ b'u jigi kɔrɔ ministre ko ten ko k'a f'u ye ministre Useni Amion Gino don min n'a kun ye Bamako sigidaw bɛ se ka jɛya cogo min na a kɛra sababu ye ka ɲamancɛminɛnw ani fɛn fɛn bɛ talikɛ yɔrɔ jɛya baaraminɛnw kan ka se k'o di ɲamakɔrɔ musolakaw ma a n'a misiri minisiriso ka nin hakilina in fɔra sigida maa caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolaka minnu ma to a kɔ a baara sen fɛ olu y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli ani tanunge k'a ɲɛsin minisiriso in cakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka ministère bɛɛ fo précisément Useni Amion Gino an b'a fɔ a ka acte la mɔgɔ min ko k'i bɛ kɛnɛya sinsin jamana kɔnɔ o kɔrɔ k'i bɛ ka vie de sauver ka kɛnɛya ni balo de bɛ taa donc an b'a fɔ k'a barikada ale de ko musow donc ni mɔgɔ min ko musow halisa an bɛ dugawu de kɛ ala ka barika don Useni Amion Gino ka baara la ala ka barika don a yɛrɛ la a ka ɲini fɛn ala ka k'a sɔrɔ fɛn a ye min k'an ye bi a diyara n ye kojugu ne ni n ka muso an bɛɛ b'a fɔ k'a barikada ani cɛ a ka baara la k'a f'u ye u bɛ baara min na yɛrɛ ye baara don mais don kelen baara tɛ badabada baara don sanuya ye badabada baara de ye k'a f'u ye u k'a k'u yɛrɛ ye n'u y'a k'u yɛrɛ ye dɛmɛ mun bɛ anw fan fɛ ka s'u ma u fɛnɛ tɛna tigɛ na o la k'a f'u ye ko département Useni Amion Gino d'abord comme malien en tant que malien a jigi b'u kan fɛnɛ parce que musow don a b'a dɔn ni musow ɲɛsin ko ma u b'o kɛ k'u su danna an b'aw hakili jigi k'a fɔ minisiriso ka nin hakilina ye a kɛkunba kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako dugu kɔnɔna fo ka taa se Kati olu bɛ se ka jɛya cogo min na min b'a to banamisɛnninw bɛ se ka ban an senkɔrɔ a baarabɔ ka fɔ la k'a kɛkunba ye min b'a to Bamako dugu kɔnɔna fɛn fɛn bɛ yen nɔ o bɛ se ka jɛ i ko dakɔnɔɲi jɛkulu min sigilen bɛ Mali jamana kɔnɔna na n'an b'a wele ko association des journalistes pour la promotion des arts et de la culture bakuruba la journac ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin waleɲuman dɔ ma min kɛra alamusa don octobre kalo tile 10 sanba 2019 ka ɲɛsin muso cɛsirilenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya muso minnu bɛ kunnafonidi kɛ olu ni musoba wɛrɛw minnu ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinin bɛ sɔrɔ ani yiriwa sabatiliko ɲuman ma an ka jamana kɔnɔna n'a baaraw bɛɛ lajɛlen tun kalifalen bɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ muso ani den ani denbaya ma olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ka fara maaba caman olu bɛɛ lajɛlen yira ni ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ kan an ka ɲinikɛla Sama yɛrɛ Sanogo a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali an ka jɛ ka ɲamadu ka sɔrɔ olu fɛ
o bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn muso tan de mɔ minnu cɛla kunnafonilaselaw weleweledalaw fo ka taa se muso cɛsirilaw wɛrɛw mɔ minnu jɔyɔrɔ ka bon jamana yiriwali baaraw la minnu gɛrɛsɛgɛ donna jɔnjɔnw la ka sanga ni association des journalistes pour la promotion des arts et de la culture ka waliɲuman dɔ kɛnɛ min bɛ sigi o fɛ ni a bɛ wele ko soirée des ɲɛlɛnni a ta ka duruna baaraw ye ni jɔnjɔn ninnu bɛ di muso cɛsirilaw mɔ walasa ka se ka waliɲuman dɔn ani bonyamasegi kɛ o ye. Bon, comme ya awse ambi o ye prix des ɲɛlɛnni de la femme de la presse malienne. Kunnafoni dila musow ka jɔnjɔn dɔ don an b'a d'u ma san o san. Ɲinan ta an y'a kɛ diyo parce que ɲinan ta da bonya talen don k'a da togodala musow kɔrɔ. Donc n'o kɛra an tɛ se k'an to Bamakɔ k'an b'o kɛ an bɛna togodala musow nɔfɛ de ka baara in kɛ. An y'a bonya ta k'a da diyo dugutigiw n'a mɛruw kɔrɔ ani diyo togodala musow sɛnɛkɛlaw u fana y'a minɛ n'u bolo fila ye. Jio dugukonna sugantili ka taa baara ye ɲɛnamaya ye min sen fɛ jɔnjɔn ani waleɲumandɔn na kɛ muso cɛsirilaw ye minnu bɛ tali kɛ kunnafonidilaw weleweledalaw a ka ja muso cɛsirilaw wɛrɛ minnu bɛ wulikajɔw la su ani tile walasa jamana bɛ se yiriwa o kɛra nisɔndiya belebele ko ye Jio yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a monsieur le maire Dawuda Kane min sigidon ni bi cɛ a ka wulikajɔw bɛn mɛn a ka sigida yiriwali mɔ o de kadira kɔnɔna na a ka dantigɛliw la a ye foli ani waleɲumadon ta ka ɲɛsin baara in labɛnbaw mɔ a ka ja danaya talen ka da ale Dawuda Kane kan ka na baara in ɲɛnamaya a ka sigida kɔnɔna na. Bon ala la ne nisɔndiyara ne sɛwara ni min kɛra bi a diyara anw ye kojugu parce que Mali ka bon journaki ye ni 5e édition ta k'a di Jio ma an y'a minɛ ni barika ye vraiment ni diyara anw ye kosɛbɛ an bɛ dugawu don ni prix a kana danni ma mun bɛ n'olu garisɛgɛ donna na ala k'a cɛya ala ka Mali muso bɛɛ lafiya. A ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na a cɛsirilen bɛ cogo min na musow bakurubala a ka ja togodala musow sen bɛ se don jamana yiriwali baaraw la cogo min na madame le ministre min ka caw ɲɛsin bɛ muso yiriwali den fo ka taa se du kunkanko ma ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille o min tun ye kɛnɛ in denba ye a nisɔndiyalen ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin journal tɔndenw ma ka sanga ni o ka nin hakilina ɲuman baara in ye min sigikun ye walasa ka wale ɲuman dɔn ani bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin an balakaw mɔ minnu ka wulikajɔ bonyana jamana yiriwali baaraw la. San o san y'a ta ko duruna ye u bɛ prix ɲɛlɛnni di togodala musow ma wa u b'a kɛ fana ka bɛn ni donba dɔ ye don min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani musow togodala musow bɛɛ lajɛlen ma n'o ye 15 octobre ye donc u ye o couple ka denbajala di ne ma parce que muso ni den ni denbaya ka ministre so bɛ n bolo ni wagati in na. Ni y'u ka nin baara in jateminɛ baara in ani jamanakuntigi son excellence Ibrahim Boubacar Keita a kuntilenna de ye nin ye a ko jamana si tɛ se ka taa ɲɛ ni musow tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko togoda musow a bɛ damakasi kɛ don o don an ka gɛrɛ togoda musow la an ka gɛrɛ u la an k'u ka gɛlɛyaw ɲini k'a dɔn. Ni baara in min dabɔra walasa ka jɔnjɔn ta k'a di an balakaw mɔ minnu ka wulikajɔ ani jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ baaraw la minnu nafa ka bon jamana yiriwali la a kɛra kɛnɛ wasalenba ye nisɔndiya ani muguri sira kan baw ɲɔgɔlɔbɔ belebele kɛra min bolila togoda musow jɔyɔrɔ bɛ se kɛ min ye faso yiriwali la o kan balani duman kanubaw ma to ɲɛnafina baw kɛnɛ in kan maaw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala ni balani duman ye ni ka sɔrɔ ka kɔgɔ kɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen na baw fɛn min ye cɛbilencɛw ye olu tun bɛ kɛnɛ kan olu ye maaw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya ala ka san wɛrɛ ta yira an bɛɛ lajɛlen na. O fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase Kafunɛ Bacili fɛ. Olu kɔnɔ ka bɛn ni alamisadon ye a ye jɛkulu dɔ forobaninw bila sen kan min bɛna na ɲɛsin an ka jamana camancɛ marabolow basigili ma u ko a ma comité régional de gestion de la crise du centre du pays taama in sen fɛ minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise taara i ɲɛ da banabaatɔw kan maa minnu joginna ka sanga ni banbagancimɔgɔw ka wulikajɔ tɛmɛnen ye janfa min bolodara banbagancimɔgɔw fɛ Bulkesi dugu kɔnɔ mɔgɔ minnu joginna o wulikajɔ sen fɛ a taara i ɲɛ da olu kan ka nɔgɔya dali kɛ ani ka jamana ka dusumakasa na
ka kɔkɔrɔmadoni wale jira u la sɔrasiw dagayɔrɔ la Sevare ni o ye kan militɛri kumana min na minisiri ɲɛma Dr Bubu sen cunna ye a kun bɛnna bonya ni karama ni wasa kɔnɔ sɔrasilakaw fɛ min sen fɛ u y'a bisimila ni sɔrasiya jɔnjɔnw dali ye bisimilaliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnin kɔfɛ minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise kɔrɔfɔ ta kɔrɔfɔ min sen fɛ a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu jogina bulikesi wulikajɔ in sen fɛ n'a taara manganiya jugutigiw fɛ ka ɲɛsin sɔrasilakaw ma ko cɛsiri baara min kɛra an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ ka sanga ni nin wulikajɔ in kɔnɔna ye fa bɛ cɛfarinya ani jalagɛlɛya caman kofɔ wa k'a dalen bɛ sɔrasilaka ninnu ka kankelentigiya la ka ɲɛsin an ka jamana kɔrɔ doni ma manganiya jugutigi minnu ni olu ye wulikajɔ ta ka bulikesi dugu sɛgɛrɛ a jirala k'a fɔ olu maa caman tɛ Mali jamana kɔnɔdenw ye ko dunanw de b'u kari ka don an ka jamana kɔnɔ ka na bingani waleyaw wulikajɔw ani janfaw kɔlɔnjuguw sen minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ka nin taama in sen fɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ka ciden kun don jamana ɲɛma kun ye ci min don a da ka na lase sɔrasilakaw ma a ye ci in kelen-kelen bɛɛ lajɛlen lase a lase cogo la minisiri ɲɛma ani sɔrasilakaw ka sigi sen fɛ Sevare kan militɛri kɔnɔ a ye jamana ɲɛma ka foli lase ka tila k'a labana k'a laɲini u fɛ k'u k'a lajɛ u bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sɔrasilaka ninnu ka ɲɔgɔn minɛ hali bi walasa laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati an jugulaka duna minnu ni olu bɛ ka ŋaniya juguya ta ka ɲɛsin ma ka se k'olu bɛɛ lajɛlen lakari k'u silatunu ka bɔ an senkɔrɔ bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jamana ka ni lombolanba ye an bɛ don min na i n'a fɔ ko min bi ko malidenw yɛrɛ damaw ka kɛlɛ tɛ k'o kama ko bɛɛ lajɛlen ŋaniya ka kan ka kɛ kelen ye Mopti marabolo sɔrasiya maa ɲɛmaa kɛlen kɔfɛ ka kɔrɔfɔ ta a ye hakilisigi di Mali jamana minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ma k'a fɔ ko kɔrɔfɔ minnu lasera ko a mɛnna wa ko fɛn o fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kumaboli kan ka bɔ juguw ka janfa ma k'u b'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen lawaleya terrain kan Tunisie jamana kɔnɔ jamana ɲɛmasigi kalataw kadara kɔnɔ yɛrɛmankutu baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kun cɛ ka bɛn jumadon octobre kalo tile 11 ma ka bɛn ni jamana ɲɛmasigi kalata tako filanan ye second tour min bɛna cɛbɔ fila disi da ɲɔgɔn na Kais Saied ale min ka sɔrɔta kɛra kuru 18 kɔri 4 ye kɛmɛ sara la jamana ɲɛmasigi kalata tako fɔlɔ la ani cɛbɔ min disi bɛna da ɲɔgɔn na Nabil Karoui n'ale fana ka sɔrɔta kɛra 15 kɔri 58 ye kɛmɛ sara la jamana ɲɛmasigi kalata tako fɔlɔ sen fɛ jamana ɲɛmasigi kalata tako filanan baara sen fɛ kow bɛna kari ɲɔgɔn na kosɛbɛ barisabu ka d'a kan Nabil Karoui ale min kun minɛnen don k'a lasago kiri tigilamɔgɔw fɛ kabiri ni uti kalo tile 23 tɛmɛnen ni sigasigana kun talen don ka ɲɛsin a ma nafolomugu yuruguyuruguli ani sɛbɛnfura ɲagamini na ale labilala ka bɔ kiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ka bɛn ni jumadon octobre kalo tile 11 su ye cɛbɔ fila minnu k'a bɛna da ɲɔgɔn kɔ a la jamana ɲɛmasigi kalata kun filanan baaraw sen fɛ second tour barodasigi dɔ bɛna ɲɛnɛmaya olu ni ɲɔgɔn cɛ Tunisie jabaranisoba sanfɛ o barodasigi in sen fɛ jamana kɔnɔdenw na u ta n'u bila dɔn wa u na bilasira fana ko ɲuman u dɛmɛ ɲɔgɔnya u ka cɛbɔ sugandi ta la k'a sababu kɛ kɔrɔfɔ minnu bɛna bɔ cɛbɔ fila ninnu yɛrɛ kelen-kelenna da an bɛ don min na i n'a fɔ ko min bi Tunisie jamana sigilen don ka laɲini camanw makɔnɔ i n'a fɔ ko min sɔrɔ ko binakun kan forobacaw barantanya kɛlɛli darɔ dumunifɛnw sɔngɔ jiginni ko o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw caman Tunisie jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka jɔrɔna ko fanba belebele ye fɛn min ye dakuru ɲɛ kelen na ka se ka yɛlɛma kura ɲuman don olu ka buna adamadenya taabolo bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ni octobre kalo tile 11 sɔgɔmadafɛla ye kunnafoni bɔra k'a bin danaya taara ka da cɛba min kan Ethiopie jamana kɔnɔ n'a ka cɛsiri kɛra belebele ye Eritrea ani Ethiopie jamana cɛ bɛnɲɔgɔnya kelenɲɔgɔnya ani yafaɲɔgɔnma sabatili baaraw la Eritrea ani Ethiopie jamana cɛ Ethiopie jamana minisiri ɲɛma Abiy Ahmed a sugandira ka bɛn jɔnjɔnba d'a ma o bɛn jɔnjɔn min ni a bɛ wele ko prix Nobel de la paix Ethiopie jamana minisiri ɲɛma Abiy Ahmed ka bɛn ni octobre kalo tile 11 de ye ale sugandira k'a kɛ maa ye maa min ka cɛsiri baaraw bonyana kosɛbɛ bɛn sira la tagamali la Ethiopie jamana ani l'Eritrea cɛ o de kama ni jɔnjɔn belebele in taara ka kalifa a la ni o ye prix Nobel de la paix ye ka sangani ni jɔnjɔn in dili ye Tunisie jamana kunnawolora kosɛbɛ jɔnjɔn in taara ka kalifa cɛba min yɛrɛ la ni o ye Tunisie jamana minisiri ɲɛmaa ye ka sangani kunnafoni in dali ye bɛɛ a y'a ka nisɔndiya jira ka sangani dantigɛli ye bɛn ni kelenɲɔgɔnya sira la taamabaga Eritrea ani Ethiopie jamana cɛ ni o ye minisiri ɲɛma Abiy Ahmed ye a si bɛ san 42 de la a ka minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ in kalifara la ka bɛn ni marisi kalo tɛmɛnin ye san 2018 san siya min bɛ Ethiopie jamana kɔnɔ
ko Omoro o siya den dɔ don ka sanga ni Abiy Ahmed ka cɛsiri baaraw ye. Kabiri ni san 2018 juillet kalo tile 9 jamana fila ninnu kun ye u cɛ bɛnɲɔgɔnyaw kunnafoni da k'a sababu kɛ dancɛbɔ ko ye a bɛ san 20 bɔ bi o bɛɛ lajɛlen fiɲɛ bɔra k'a sababu kɛ cɛba min ka cɛsiri ye Abiy Ahmed don san 1998 ka taa bila san 2000 la san 20 jate Ethiopie ani l'Erythrée cɛ mankanw kɛra sababu ye ni ka maa 80,000 kunkanfɛn de bɔnɛ u niw na o mankanw fiɲɛ bɔli kɛra sababu ɲuman ye ka sira camanw dayɛlɛ jɛɲɔgɔnya binakun kan Ethiopie ani l'Erythrée cɛ i n'a fɔ komi jamana fila ninnu ɲɛmɔgɔw ka taama ka don ɲɔgɔn kan u ka lasigidensow dayɛlɛni kura ye an'u ka dancɛbɔ yɔrɔw fana dayɛlɛni sanni feere fana binakun kan ani pangurukow o bɛɛ lajɛlen dayɛlɛna jamana kofɔlen fila ninnu faabaw ni ɲɔgɔn cɛ Asmara ani Addis Abeba. Jamana fila ninnu ka bɛnɲɔgɔnya sabatilen kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ Ethiopie jamana minisiri ɲɛma Abiy Ahmed ani Erythrée jamana ɲɛma Isaya Afewerki u jɛra ka tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la bɛnkan sɛbɛn min bɛ u ka yafa ɲɔgɔnmaw segi ɲɔgɔnma ani bɛn kofɔ Erythrée ani Ethiopie jamana cɛ bɛnkan sɛbɛn in tɛgɛnɔ bila kɛra Saudiya jamana kɔnɔ. Cameroun jamana kɔnɔ fanga sinamatɔn jɛkulu maaw y'a jira k'a fɔ ni o ye Maurice Kamto mun ka fanga ɲini jɛkulu ye ko ali bi ko jamana maa ɲɛmaw ka kan k'a lajɛ ka baaraba caman wɛrɛw kɛ min bɛ kɛ sababu ye fɔɲɔgɔnkɔ ni bɛnbaliya minnu bɛ Cameroun jamana anglɛkan fɔyɔrɔw la olu fiɲɛw ka bɔ cogo min ani politiki ko binakun kan jamana yɛrɛ bi lombulama min na kabiri ni jamana ɲɛmaasigi kalata tɛmɛni waati fo ka n'a bila bi la olu fiɲɛw ka se ka bɔ walasa jamana yɛrɛ ka se ka wuli k'i jɔ a sen fila kan kokura fanga sinamatɔn jɛkulu tɔndenw y'a jira k'a fɔ ko baara tɔba bɛ kɔ o kadara kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Mouvement pour la Renaissance du Cameroun MCR tɔn u wasara kosɛbɛ ka sanga ni u ka ɲɛmaw an'u ka tɔndenw ka bilali ye dɔgɔkun tɛmɛnen hali n'o y'a sɔrɔ o ye nisɔndiyaba lase u ma nka o n'a bɛɛ lajɛlen u y'a yira jamana ɲɛmayaso la k'a fɔ k'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ ko wa k'u tɛ n'u bolow jigin bada ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye Cameroun fanga sinamatɔn jɛkulu maa ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko hali bi ko u ka tɔnden minnu bɛ bolo la wali kelen tɔnden minnu nɔ minɛlen don hali bi kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'o bɛɛ lajɛlen degun ka wuli ka bɔ yen ko sigana ani ɲangiliwale minnu ɲɛsinen don o kelen kelenna ma ko a tant que jɛmakɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔ ni k'o ɲangiliwalew bɛɛ lajɛlen jɔsi ka bɔ yen k'o tuma na k'olu kɔni b'a kan wa k'olu ka kɛlɛw an'u ka wuli ka jɔ baaraw bɛ to sen na fo k'a fɔ o kelen kelen bɛɛ lajɛlen labilala ka siganaw bɛɛ lajɛlen tunu ɲangili bere mun kun sigisigilen don a kelen kelen kunkɔrɔ o bɛɛ lajɛlen jɔsi ka bɔ yen jamana ɲɛmaa Paul Biya kɛlen don ka Cameroun jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw cɛ bɛn sigi ka fɔ min boloda n'a kun bolodara ka bɛn dɔgɔkun tɛmɛnen ma n'a laɲini ye fɔɲɔgɔnkɔ mankan min bɛ Cameroun jamana anglɛman fɔyɔrɔw la o funuw bɛɛ lajɛlen fiɲɛ ka se ka bɔ jamana kɔnɔdenw ka kangelen fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cameroun marabolo min n'o bɛ ka taa ni kɔrɔyan fanfɛla ye ka digi tilebi kan u da sera o kunkanko ko fana ma u ka dantigɛli sen fɛ Maurice Kamto mun ka fanga ɲini jɛkulu kɔni kɛlen don k'a jira k'a fɔ de k'olu ka tɔn maa o maa de minɛna ni o lasagolen don walima ni ɲangili wale bolodalen don o kunkɔrɔ ka sababu kɛ anglɛfɔ yɔrɔw mankanw ye k'a bɛɛ lajɛlen ka labila ko nɔn tɛ ko bɛn ani kelenɲɔgɔnya sira ɲinini min bɛ sen na k'a bi kɛ tɔ ka jɛ ye. Rwanda jamana kɛlen don ka bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔbila ani farafina tɔnba Union Européenne ani Haut Commissariat pour les réfugiés ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jɛkulu ye min ɲɛsinen don fɔɲɔgɔnkɔ ani mankanw kɛra sababu ye ka maa minnu lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la n'u taara bisimila minɛ jamana wɛrɛw kan walima fan wɛrɛw fɛ olu dɛmɛɲɔgɔnyali baaraw kama o bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔbilala ka bɛn ni kalo tɛmɛnen o lawaleyaliw de kadara kɔnɔna na kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa minnu bɔ u ka yɔrɔw la n'u taara bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ Rwanda jamana bɛ ka olu caman bisimila ka bɛn ni alamisadon octobre kalo tile 10 ye wuladafɛla Rwanda jamana faaba la Kigali panguru jigiyɔrɔ la réfugié caman bisimilara Rwanda jamana kɔnɔ o bɛ tali kɛ maa bisimilalenw kun filananw donni kan Rwanda jamana ye layidu di k'a fɔ ko kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa minnu lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔw n'u ka yɔrɔw la n'u taara bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ wali kelen jamana wɛrɛw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu balanen don Libi jamana kɔnɔ k'a bɛ olu dɛmɛ ɲɔgɔnya u ka segini kadara kɔnɔ o bisimilali kunfɔlɔ baaraw la layidu dilen don Rwanda jamana fɛ k'a fɔ a na réfugié 500 de bisimila fɔlɔ o baaraw daminɛna a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ bi bawo olu réfugié maaw la maa 76 kunfɔlɔw bisimilara ka ban Rwanda jamana kɔnɔ mankan kɛra sababu ye ka maa minnu
lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'u taara bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ olu maa minnu bɛ ka bisimila Rwanda jamana fɛ u cunen pankuru jigiyɔrɔ la bɛɛ Rwanda jamana maa ɲɛmaw ye u kunda ni u ye Kigali worodugu yan fan fɛ Gasora centre de transit kɔnɔ u bɛna to o dagayɔrɔ in de la tani ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ u ka koɲɛw la barisabu ka d'a kan u bisimilara dagayɔrɔ minnu na u tɛna na to yen kudayi u lasagonen o centre de transit in kɔnɔ a laɲini ye fɛn min ye o ye ka se ka u bila hukumu ɲuman kɔnɔ hukumu min kɔnɔ u bɛ lakana sɔrɔ yen ani dɛmɛɲɔgɔnyaw u mago bɛ fɛn o fɛn la o bɛ lase u ma yen walasa u sɛgɛn lafiɲɛw ka bɔ sani fura jɔnjɔnw ka sɔrɔ u ka lahalayaw la u kun kan k'o lahalayaw fura jɔnjɔn dɔw bɛ se ka tali kɛ réfugié ninnu kelen-kelenw dɛmɛɲɔgɔnyali kan k'u lasegin u faso jamanaw kɔnɔ wa o laseginni tɛ dankɛnɛmaya bada fo a ka kɛ ni u kelen-kelen ka yamaruya ye ni réfugié min yɛrɛ y'a laɲini k'o kuma na n bɛ fɛ ka segin faso la Rwanda jamana ni a dɛmɛbaga jɛkuluw na olu dɛmɛɲɔgɔnya ni k'o sɛnsɛn ka se a bara fɛɛrɛ kun filanan min ni o bɛ ka jate minɛ o ye ka se ka o réfugié ninnu dɔw bila ka taa jamanaw kɔnɔ o jamana dɔw bɛ tali kɛ États-Unis jamana walima nanzara jamanaw kan ani Australie maa kofɔlen ninnu na ni min fana y'a kanu ka to Rwanda jamana kɔnɔ o kuma na Rwanda jamana fana ni se kɛ ni ka hakɛya dɔw ta o maa kofɔlen ninnu na. Lajɛrɛba min kun bisimilalen do Faransi jamana kɔnɔ n'a babu kun bɛ ka boli sida banakisɛ kɛlɛliko sumaya bana ani sɔgɔsɔgɔninjɛ banakisɛ kɛlɛliko kun kan o lajɛrɛba kun cɛra ka bɛn alamusadon ma Lyon laɲini min ma kɔnɔnen do ni o ye ka se ka dolari wari miliyari 14 kɛ ɲɔgɔn kan o ɲinifɛn kɛra sɔrɔfɛn ye dolari wari miliyari 14 minnu sɔrɔla k'a kɛ ɲɔgɔn kan o bɛna na don banakisɛ ninnu kɛlɛli baara bolodalenw de dafɛ san 3 nata ɲɔgɔn kunbɛba in kɛra sababu ye farafina jamana ɲɛmɔgɔ caman yera kɛnɛ in kan min sen fɛ jɛɲɔgɔnyaw kɔrɔdɔni lajɛrɛ camanw ɲɛnamayara Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron fɛ ka sanga ni lajɛrɛba in ye Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ani farafina jamana ɲɛmɔgɔ caman sigira ka masala i n'a fɔ komi Niger jamana ɲɛma Madagascar Burkina Faso ani Cameroun sigi min kɛra Cameroun jamana ɲɛma Paul Biya ani Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ tun bɛ u ka sigi ɲɔgɔnya fɔlɔ de kofɔ jamana ɲɛma fila ninnu delila ka masala nga nɛgɛjuru sira fɛ k'a fɔ k'u delila ka sigi de kɛnɛ kelen kɔnɔ ɲɛngwɛn nin b'o o siɲɛ fɔlɔ de kofɔ barisabu ka da kan Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ani Cameroun jamana Paul Biya u ma deli ka ɲɔgɔn kunbɛn jɛɲɔgɔnya lajɛrɛ foyi sen fɛ sigi min kɔni kɛra Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ani Cameroun jamana ɲɛma Paul Biya ni ɲɔgɔn cɛ sigi min ni a kuntagala tari jɔ fo sanga 40 na a kɔnɔ kuma ma lakali nga fɛn min kɔni bɛ jɔ maaw hakili fɛ o ye k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma ani Cameroun jamana ɲɛma ka ni lajɛrɛ in a kɔni bɛna kɛ sababu ye ka jɛɲɔgɔnya de bange ani k'a kɔrɔ don jamana fila ninnu faabaw ni ɲɔgɔn cɛ Paris ani Yaoundé o faaba fila ninnu cɛ jɔɲɔgɔnya min n'a kun cɛw ka gɛlɛn waati laban in na kosɛbɛ k'a sababu kɛ Faransi jamana kun tɛ ka Cameroun jamana anglais fɔ yɔrɔ mankanw ye cogo ɲuman na n'a kun kɛlen do ka fanga sinamatɔ maa ɲɛma Maurice Kamto ka labilali ko laɲini kabiri san daminɛ waati. O fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka lasaw ma ka kɛɲɛ ni kuma in aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn.